An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, aw ni ɲankuma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ, professeur Ousmane Eric Diakité. Dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na, janvier kalo tile 23 la, ka taa bila karidon janvier kalo tile 29 na. Dolo jate la, fonɛnɛ kalo filanan tile 10 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma, ka taa bila fonɛnɛ kalo filanan tile 16 la. Doloba min nɔrɔ barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, n'o ye Verseau mɔgɔw ka dolo ye, ni anw yɛrɛ b'a wele ko santi. Verseau mɔgɔw ka dolo, doloba min b'o mara, o ye doloba fila ye. O doloba fila, o nɔrɔ de barikalen don bi dɔgɔkun kɔnɔna na, ni o ye santi ale ni kidinti. Ni doloba fila nɔrɔ de barikalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma dugumakolo kan nin wagati in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn nin wagati ma, walima nin wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma, k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di? Ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan, wa ɲɔgɔn dɛmɛw olu bɛna diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye kosɛbɛ. Ninnu jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye, olu ye dakanko ye. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la. Bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogo min na, bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw, funteni kalo fɔlɔ denw beliyew, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ ko aladeliw olu a n'aw ka sarakaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wasaw ani kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye ni aw yɛrɛ y'aw jija, kamasɔrɔ wasaw ani kunkɔrɔtaw bɛ mɔgɔw bolo ka ɲɛsin aw ma, nka a tɛ taa aw yɛrɛ ka cɛsiri kɔ fo aw ka se ka kɛ mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu bɛ faamuyali kɛ ka jateminɛ barika bonya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. O bɛ se ka kɛ sababu ye dɔgɔkun bɛ tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Alamusadon ale ni vendredi don, i bɛna ye kalo b'a ɲɛ ɲuman kan ka ɲɛsin aw ma. O kɔrɔ b'a yira dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw bɛ se, aw k'aw ka wulikajɔw daminɛ dɔgɔkun daminɛw na, yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mɛ kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma toro, garisɛgɛso denw, funteni kalo filanan denw toro, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ hakilisigibaliya o bɛ aw ye, kamasɔrɔ kamanaganw ale ni siranyanwalew olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ka hakilinaw olu ma sigi, sigasigana kow olu bɛ aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka sira kelen ta ka se ka, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw ko ko aw bɛ ko bɛɛ ɲɛnabɔ dɔrɔn, i b'a ye aw bɛ kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'o tɛ, dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma, nka a b'a yira aw ka se ka sira kelen ta, siraya min bɛ aw dusukun na, aw ka se ka olu bila, ale ni hakilina filan filaw. Aw ni mɔgɔ minnu bɛna jɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, mɔgɔ kuraw, olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka hakilina ɲuman di aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ waatiw la, aw bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan minnu bɛ bɔ yɔrɔ jan fɛ. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mɛ kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux, bado denw, funteni kalo sabanan denw Gémeaux, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, yɛlɛdaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ. Kunkɔrɔtaw olu siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw lamɛnnen don kosɛbɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Aw bɛ se ka aw jigi da sɔrɔw kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma. Kunnafoni minnu bɛ fɔ aw ye, kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma. A b'a yira k'a fɔ ni aw ye wulikajɔ ta k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 la, n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ aw fɛlen don kosɛbɛ. Wasaw ni kunkɔrɔtaw aw bɛ se ka olu sɔrɔ ka sababu kɛ mandiyaw olu bɛ aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw dalakanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ hakilinako minnu bɛ aw la ani depuis wagati jan aw bɛ fɛ ka wulikajɔ kɛ ka sira minnu tagama, ni aw sigasigalen don, A b'a a yira k'a fɔ ko aw bɛ se ka wuli ka jɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ ni aw wulila ka jɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka ko la. Siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma, aw kanunen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa mɔgɔ minnu bɛ yen ni u bɛ furuko la walima n'u bɛ furu sira tagamaw la, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, a ka ca la n'u wulila ka se ka u cɛsiri nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, u bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ u ka kibaruyaw la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka n'a bila août kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma lion, samiya kalo filanan denw, lion, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, basigibaliya olu bɛ aw ka sira kan, fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wulikajɔ siraw olu datugulen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Layidukan siraw olu tɛ bɔ a sira ma, garisɛgɛ olu siraw olu ka girin ka ɲɛsin aw ma. A b'a yira k'a fɔ dibi bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Aw bɛ se ka jigilamisɛnya sɔrɔ sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw bɛna aw jigi da mɔgɔ minnu kan, olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɔ aw jigiya kɔrɔ. A b'a yira k'a fɔ aw ka se ka aw basigi k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kunkɔrɔta lase aw ma. Nka ni aw ye wulikajɔ caya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, i b'a wulikajɔ in bɛna kɛ i b'a fɔ wulikajɔ nafa tɛna kɛ u la. A b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka ko jateminɛ ni hakili ye, kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma viergew, samiya kalo sabanan denw, viergew, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka wagatiw jateminɛ ka se ka aw yɛrɛ lafiɲɛ, kamasɔrɔ aw ye wagati minnu kɛ girinkajɔ la, a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka repos ta ka se k'aw sɛgɛn lafiɲɛw bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'o tɛ fariganw olu kun dalen don aw kan don nataw kɔnɔna na, ka sababu kɛ aw yɛrɛ ka wulikajɔ a n'aw ka miiriyaw, aw bɛ miiriya minnu kɛ a n'aw ka wulikajɔw, ɔ olu bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka aw ka ko sumaya walima ka se ka kɛ farigan ye aw la. Ni aw bɛ se aw ka se ka aw yɛrɛ lafiya, ka se ka sunɔgɔ caman kɛ walima ka se ka sigi yɔrɔnin kelen, farikolo bɛ se ka lafiya cogoya mun na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'o tɛ a b'a yira k'a fɔ ko a bɛ se ka fariganw sɔrɔ. Garisɛgɛ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balansiw, kawula kalo fɔlɔ denw, balansiw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ aw ka ko man di mɔgɔw ye, aw dalakanw olu sabatilen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ aw kana fɔ ko aw bɛ mɔgɔw jagoya ka taa hakilina siraw fɛ, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun de lase aw ma, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka garisɛgɛ siri fana lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw dalakanw olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma, aw ka se ka jateminɛw kɛ, ka se ka baaraw kɛ aw yɛrɛ farikolo la, o bɛ se ka aw dɛmɛ ni kuma ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ mɔgɔ minnu fana bɛ nin mɔgɔ kofɔlen ninnu na, n'u bɛ kuma baaraw la, o bɛ se k'u hakili to u kuma cogoyaw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ u kuma cogoyaw ani u kumaw, u ka kumaw bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase u yɛrɛbakun ma. O ni fɛn min sutala mɔgɔ la, i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Nin de ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Sɔrɔ siraw olu jɛlen tɛ, kamasɔrɔ aw bɛ se ka sɔrɔ min sɔrɔ aw yɛrɛ farisogo la n'a ka wulikajɔ la, kuma tɛ olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, kawula kalo filanan denw, scorpion, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a a yira k'a fɔ layidu timɛbaliyaw o bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Aw ni mɔgɔw kun jɛla layidu kan mun na don tɛmɛnenw na, ɔ ni olu bɛna ɲɛnabɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, gɛlɛya bɛ se ka don olu la sira caman fɛ. Sumayaw olu fanga ka bon aw ka sira kan. A b'a yira k'a fɔ fo aw ka aw dusu faga k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Ni aw dusu bɔla tuguni nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, i b'a ye gɛlɛyaw olu bɛ se ka aw bɛ se ka olu sɔrɔ. Ɔ a b'a yira k'a fɔ fo aw ka kun ni aw yɛrɛ ye, wa aw ka se ka lamɛnni kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, nka aw kana kɛ kumabaga ye. Kamasɔrɔ kumakan minnu bɛna fɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, olu ye kumakanw ye, kumakan minnu n'u tɛna kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma. Wa ni aw y'a aw jigi da a kumakan ninnu fana kan, aw bɛ se ka bila fili kɔnɔ sira caman fɛ. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, sirasodenw, sagittaire, kawula kalo sabanan denw, Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ wulikajɔ olu caman bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wulikajɔ ninnu fana na, n'a y'aw cɛsiri ka se ka aw jigi da aw yɛrɛ dalakanw kan, wasa min ni aw b'a ɲini, a bɛ se ka a sɔrɔ don na, a bɛ se k'a sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. O b'a yira k'a fɔ aw ka garisɛgɛ sɔrɔ, o bɛ sababu bɔ aw yɛrɛ ka wulikajɔ ani aw dalakanw na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'o tɛ, dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun girinman ye ka ɲɛsin aw ma. A b'a yira k'a fɔ aw bɛna dɔgɔkun minɛ cogoya min na, dɔgɔkun bɛ tɛmɛ o cogoya kelen na aw yɛrɛ bolo. Ni aw y'aw cɛsiri k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban, aw bɛ se ka tɔnɔ camanba de sɔrɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye, ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ desanburu kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Capricorne, masaso denw, fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, Capricorne, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na ka taa bila fo dɔgɔkun laban na, k'a daminɛ lundi la fo dimanche, a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka wulikajɔw sabati ka ko jate minɛ ni hakili ye kosɛbɛ, kamasɔrɔ aw ka hakilina ko olu barikalen don, ani aw bɛ mɔgɔ minnu fana dɛmɛ ka hakilina ɲuman di olu ma, olu barikalen don. Wa aw bɛ jateminɛ minnu kɛ ka se ka hakilina ɲumanw ta aw ka ko la nin dɔgɔkun kɔnɔna na, a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la don nataw kɔnɔna na, kamasɔrɔ Mercure ale bɛ a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in, k'a daminɛ lundi la fo ka taa bila dimanche la. A b'a yira k'a fɔ garisɛgɛ siraw olu sababu bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ ka jateminɛw na ani aw ka wulikajɔw, a ka ko kɛcogoyaw la. Nka ni aw ye mɔgɔ wɛrɛ ka hakilinaw minɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a bɛ se ka a ka ca la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw bɛ se ka bila fili la. Aw ka hakilinaw olu barikalen don ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ ka hakilinaw kan. Mɔgɔ minnu bɛna u kun da aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, mɔgɔ nafamaw don. A ka kan a bɛ se ka aw hakili to aw yɛrɛ la, ka se ka aw kana kɛ sababu ye k'aw yɛrɛ ka ko tiɲɛ. N'o tɛ, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, gɛlɛya tɛ ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na, n'an b'a fɔ olu ma Verseau, jigiso denw, nɛnɛ kalo filanan denw, Verseau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, dɔgɔkun ka di ka ɲɛsin aw ma. Wasaw olu kundalen don aw kan sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Dɔgɔkun tigi dɔgɔkun girinman ye ka ɲɛsin aw ma. Jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, k'olu ka farigan olu fiɲɛw olu bɛna se ka bɔ. Aw bɛ se ka juruw sɔrɔ mɔgɔw bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ka wulikajɔ minnu kun dɛsɛlen don, n'u kun balalen don, a ka ca la ni aw wulila olu caman nɔfɛ, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ. Dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun girinman ye ka ɲɛsin aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Poisson, juguso denw, fonɛnɛ kalo sabanan denw, Poisson, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ aw bɛ se ka wulikajɔ minnu kɛ aw yɛrɛ ye ala deli siraw kan walima saraka siraw kan, ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin wagati in kɔnɔna na, kamasɔrɔ k'a daminɛ tɛnɛndon na, janvier kalo tile 23 ka taa bila fo janvier kalo tile 29 na, Neptune bɛ a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ aw bɛna, a ka ca la, a bɛna ala deli minnu kɛ, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ka aw jigi da aw yɛrɛbakun kan nin wagati in kɔnɔna na. Ala mago bi aw yɛrɛ ka deliliw la, a k'ale deli nin wagati in kɔnɔna na, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. Kɛnɛya sɔrɔ olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, a ka ca la n'i y'i cɛsiri ala deliw ani sarakaw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, i bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la, kamasɔrɔ aw bɛ saraka minnu bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, barika bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamanagan o kamanagan bɛ aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ka moriw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ aw ka cɛsiri ni aw yɛrɛ ka kungow ye k'a yira ala la, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la don nataw kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. N balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ an bi Verseau mɔgɔw ka so, ni o ye fonɛnɛ kalo filanan mɔgɔw, an bɛ olu ka wagati kɔnɔ nin wagati in kɔnɔna na. Doloba fila minnu b'a mara, ni olu ye san tigi ale ni girin tigi, olu de bɛ nin wagati in mara nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O doloba nɔrɔ fila, olu de dolo, o doloba fila olu de nɔrɔ bɛna boli ka ɲɛsin waleyaw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na hali sisan, mɔgɔw bɛ se ka u hakili to u yɛrɛ la, kamasɔrɔ kow ka suma ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Halisa ka aw ladɔnniya San kibaru a kow bɛ sen na halisa. Safinɛw fana, olu bɛ yen nɔ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. Ni mɔgɔ min mago b'a la, i bɛ se k'i ka sin fɔ. N'i ka sin fɔ, ɔ safinɛ, i bɛ se ka safinɛ sɔrɔ. Safinɛ in bɛ se ka i kisi san balawu ni san tɔɔrɔw ma ka ɲɛsin i ma. Sababu jugu minnu bɛ san nɔfɛ, safinɛ in bɛ se ka i kisi a ma. Ni i ka sin ka safinɛ sɔrɔ, a bɛ se ka i kisi olu ma. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la, an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ala ka dɔgɔkun ja ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Halisa Ala ka jamana in kɛ an sago ye.